Balima bamanan kameno malikono ani maliko kan foli ani walimando obekata o kelengele na bela jelema fo yan fo osigorola ka fo nyana obisimila ka bi bamanan kuna foni sawale keneka mimi na wala li chaman ke awiye maliki bariyaw ani jien fan were ki bariyaw la Mali Islamé dina ñamo ka faranyo kan jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali wiye kuna fondi kenado sigi senkan wala saka dantigalike ka foli ani wala nota ka nyishi Mali jamana manyema ma ka dabu ka chesiri anuka demenyo nya wala nyina mauludu o bara o sabatili bela jelena anga jamana kone anno anga jamana kuntigi Elhaj Ibrahim Boubacar Keita ali fana fora ko sebe groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema fe barisa bukada kan dugukolo hectare keme ani bidurumi ni o dira silamema o jara uye o foli kerengere ni ke kanyishi ama anga je anga amza maiga lame Usman Sogri ani sedu nyare ka galamanina alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alama ambena sawama sigi hera ala kadama anga nyamo ye point de presse mo organisé maître Ndiaye bora ka kuma baw fanye tubabukana anyina fe kanga la se bamanakana kuma yi point dama do ya point follow mi anga nyamo groupement to ko ka ala fo ka barkada ka wali nyumando ala subhanahu wa ta'ala min kitira nyina mauludu akera here ani badena ala mi adama de niun kisi mauludi kene bela jelenka bamako raison kono be ka tani ka senke here ani lafiani wa salama kasara simala ama degun shima ama toro me ambo ala info ka barkada ka wali nyumando ka nyina ala subhanahu wa ta'ala fe mauludu chama mbali bolala ko do an garjegala aka dama kechugo nyumana kechugo min lafialeno min wasalelo samia ka boyena ka sankortana mimina ala mo kelanye point fulana yimi ko ka foli di karamo bela jelema anga almamu bela jele u folelo anga wajuri kela u folelo dina nyama be fanwo fanfe mari kono moludi keba wa bela jele folelo u ka bara kechugo nyumana wi moludi kene minu sigi akera ka da u ka dina devoir o dilika akera ka da fana faso era kanu ani faso ka duwa ni basigi o hukumu kono ko ka foli di karamo bela jele ma groupement tokola kwa nyine mbu fe halisa wala na minduru manu kuma no ka mauludi kono no hinai no nyon deme ni nyon minai o wala na nka continue na fanga president bora ka fo chugo mi 6 ans ka sam bela jele ngula fo ka ta se mauludi werama wala sa ka se ka famia ka da adma do hakila ka du diskuna aka se ka wali ani jugoye manga ka se ka no ga nai nyina mai ka se ka jia nai ka nyine mi fo ko baraka ko continue fo ko foli be mauludi ke ba jama bela jele ma o mai senta ka bora mi ka ta yoro mi ka ta mauludi ke ka bela jelen folino a bela jelen barka dalino sabla ladilika minu fora no ye basigi matrafali e tanika segun kono o kera kena usigira herela ka ban herela akera discipline ko akera ladabu kono akera koto nyogonta kono ko kastame jama bela jelen fo ma o mai senta ka mauludi ke kechugo la jamana kono ka bela jelen ka fo u ka hakili nyuma nu ka fame ko nyumana ka nyina Allah subhanahu wa ta'ala fa halisa ala kan kisi anyogon chama bi ala ko do angar jegala point sabana yimi ko ka boka folike ka barka dalike Mali fama bela jelen ka ke gouvernement ka ke administration bela jelen kerenkerlema ministère meme no ministère des sports o kera ka maludu kero bla maludu kelo ka bolo kan chugomi bamako kona ni raison to kono ko ku foku wala nyumando ka chesiri lola ministère me fana nyeste me sécurité intérieurement o fana i deme mi ka ma deun la kananina police ni garde ni sorasu ni gendarme ko ku lu fana foku wala nyumando ka bonya masegin ku ni hukumu ko groupement to kola asabana yimi no e domaine public koko ministère fana foku wala nyumando uka chesiri la anuka bara ula benke chugo nyumana ani lahiru min tara président fe o wala chugo nyumana amani ala fala ko nogawiye ka nyine me ka foli ke jamana nyamgo bela jele ni cheyere bela jele ka jorofa abarka ala ye o hakila nyumano famia ko nyumami anga jamana nyamgo ya soro kuni chola kuma nani na yimi ko ka foli kerengere linke dante foli mina ka barka dalili wala nyumando nke anga président de la république Elhaj Ibrahim Boubacar Keita deba nana fangana kay deme mi nyesi mauludu kelawma no ye ka musaka dika tanga mauludu keneka oku yere deme na ya yoke no ye ka yina farisoko fana mauludu keneka kata bara sankorta ko ka fuka wali nyumando ani nyina aye bonye kerenkerle minge ni ka groupement président ka bonye ni 150 hectares ka dama o min fle ka dira Seyd Cherif Ousmane Madane Haidara ma jera nya bonyenama groupement ko an ba jate ka fo Mali doni baga kelengere bela jele akerna fa diro de ma Mali wajuri kala bela jele Mali almami bela jele Mali dina ma bela jele al minu testament dina kono anya jate ka fo ko ni ma kelengere bela jele ka bonye
mi i kɛrɛnkɛrɛn n'a ye n'a dira Seydi Serifu Usmane Haidara ma o ye bɛɛ lajɛlen ka bonya ye min ɲini bɛ président fɛ o hukumu kɔnɔ sabula a y'a kɛ ka da hakilila min kan o ye jumɛn ye mawludi ka se ka kɛ kɛyɔrɔ la kɛyɔrɔ min fɛrɛlen don jamanadenw ni ka se ka lakana u ka se ka basigiyɔrɔ sɔrɔ mawludi kɛni kan ka n'a sɔrɔ tɔɔrɔma b'a la deguma b'a la k'a dabɔra min kama ko halisa an bɛ dugawu kɛ dɛ ala kama jamanadenw ala k'u niw kisi ala ka kɛnɛyaw ala k'a sabati ala ka lakana di lajɛrɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ jamana in kɔnɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ lajɛrɛ hɛrɛman ye ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kana ni basigi kɔnɔ groupement ɲɛmɔgɔ ko k'u bɛ min ɲini président fɛ ka da nin bonyaba in kan k'u b'a ɲini a papier ɲɛnabɔ ko o ka kɛ fɛn ye min bɛ teliya a kana bila ka sumaya tuguni a ka kɛ fana Seydi Serifu Usmane Haidara a tɔgɔla kɛrɛnkɛrɛnlenya ma sabula n'o kɛra anw tɛ siga la k'a fɔ jamana den bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ a ye maa o maa mago sera yɔrɔ ma a bɛ se ka d'i ma i k'i ka baara k'a la diinɛ hukumu kɔnɔ min bɛ diinɛ sankɔrɔta kuma laban ye min ye ko ka dugawu kɛ jamana den bɛɛ lajɛlen ye k'a ɲini jamana den bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka dugawu kɛ jamana ye fana ka sinsin siɲɛna caman kɛra la mawludu hukumu kɔnɔ an ye kuranɛ kalan minnu kɛ ka dalayilu kalan minnu kɛ ka sɔli minnu kɛ wajibi minnu kɛra kalanbulon sigira fan o fan fɛ buruda kalan minnu kɛra dugawu de kɛra jamana ye fo k'a fɔ dugawu kɛra jamana ye ko mawludu tɛmɛna o t'a bannen ye an ka continuer ka dugawu kɛ an ka jamana ye halisa basigi ni lafiya la jamana ka se ka bɔ diɲɛ kɔnɔ an ka dugawu kɛ jamana ye ɲɛta ni boloko ɲuman na o ka se ka sɔrɔ jamana in kɔnɔ ka tila ka dugawu kɛ an balima silamɛw o bɛ fan o fan fɛ ko kɛrɛnkɛrɛnla ma an balima minnu bɛ Palestine degun min ɲɛsinnen mun ma bɛn a ɲɛsinnen bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini ala subahana taala fɛ ala ka degun in wuli ka b'u kan silamɛya ka yɔrɔ minnu bɛ yen ala ka yɔrɔ in tigiya segin silamɛw ma yarabi ala ka hɛrɛ kɛ ko ninnu na an balima minnu fana n'o ye sugu jeni min n'a y'u sɔrɔ groupement ɲɛmɔgɔ ko ka bɔ ka dugawu kɛ n'o ye marché rouge ye Bamako kɔnɔ yan k'an bɛ dugawu kɛ maa o maa tɔɔrɔ y'i sɔrɔ kasara y'i sɔrɔ yarabi ala ka fɛn d'i ma min ka fisa n'o ye min bɔr'i bolo ala ka fɛn d'i ma min ka ca n'o ye yarabi ala k'an kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma ala k'an lakana ala k'an sabati ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma nin groupement ka déclaration ye min dira k'an k'a di journaliste ma point de presse in kɔnɔ ko k'a kalan jamanadenw ye. Sisan nin déclaration in kɔfɛ an ka jɛ ka groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a tɔnden dɔw fana ka dantigɛlikanw lamɛn Usmane Sogore ani Seydou Ɲare olu de ka sɔrɔlen don halisa. Wajuli kɛnɛ mawludu hukumu kɔnɔna na anw nisɔndiyalen bɛ foli di an ka jamana ɲɛmaaw ma fɔlɔ ala foli kɔ ka ala wali ɲuman dɔn ala min sɔnna k'a jira an na an bɛ an ka ɲɛmaaw fo ka da fɛn damadɔ kan a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye mawludu karamɔgɔw bɛ kuma diinɛ kan u bɛ kuma jamana kan u bɛ kuma jamanadenw kan gɛlɛya ni degun min bɛ jamanadenw kan mawludu kɛnɛ ka karamɔgɔw da bɛ se a ma nka faamaw bɛ yaala min kɛ mawludu kɛnɛw kan a b'a anw karamɔgɔw wajulikɛlaw nisɔndiya munna n'i kumana diinɛ kan walima i kumana jamana ka degun kan walima i kumana jamana ka lafiya kan walima i kumana tɔɔrɔ dɔ kan minnu ka kan k'a ɲɛnabɔ n'o ye jamana faamaw ye n'a y'a sɔrɔ u yɛrɛ ti kɛnɛ kan a bɛ kɛ ci samama ye ci samama a dɔ la a bɛ lase a laseko la wala a tɛ se a laseko la ni ci se b'a ma dɔ fara a kan a bɛ dɔ bɔ a la nka ni u yɛrɛw bɛ yaala an ka kɛnɛw kan tiɲɛ na a bɛ kɛ sababu ye karamɔgɔ i bɛ fɛn min fɔ i bɛ fɛ k'a fɔ min ye o yɛrɛ b'i ka kɛnɛ ma kaban. hectare 150 k'o di Seydi Serifu Usmane Haidara ma ka a ka wajili kɛnɛ sigi o kɛra fɛn ɲumanba ye an b'a fɔ ko a sumayara de komi faransɛ dɔnnaw yɛrɛ b'a fɔ ko mieux tard que jamais sumaya fɛn kɛli la ani a ma kɛ bilen olu tɛ kelen ye quoi sumaya kɛra n'a ye bon mais k'a fɔ a n'a ka kan a n'a man kan o ye kuma wɛrɛ de ye quoi n'o tɛ hali ye Mali bɛɛ di Haidara ma i ma foyi d'a ma parce que mɔgɔ min sera ka jamana kisi kɔni o ye Haidara de ye. Ni mɔgɔ min bɛ i bɛ ko dɔn dɔrɔn foli nin ko in kɛlen don an bɛ dugu dɔn olu ma dugukolo de o dugu kuturu di mɔgɔ dɔ de ma Tuba dilen don mɔgɔ dɔ de ma Sénégal n bɛ kuma fɔ radio la Tivaouane dilen don famille dɔ de ma Sénégal o tɛ dugukolo koyi o ye dugu kuturu de ye gouvernement ka hali sariya tɛ bolo a dugu kɔnɔ silamɛya sariya de b'a bolo yen nɔ n'an fana bɛ ka commencer k'olu ladege mais bon an b'a fɔ ko alhamdulillah hectare 100 ani hectare 50 ni gouvernement ka a b'o ta ko k'o kɛ Serifu Usmane Madani ko ka bonya segin kɛla ka wolo ɲuman dɔn gouvernement a ka kɛta kɛ a bɛ ka di min ma dugukolo ko t'a la koyi nin fɛn min dira ma o ɲɔgɔn 2 o ɲɔgɔn 3 n b'a dɔn bilahi ansaru b'a sa sɔgɔmada kelen k'a di Serifu Usmane Haidara ma mais gouvernement y'a dɔn ani nin ka kan ko faso den don
abe mina faso ka barado abe jamana ka barado jamana basigi do abola ka nimboya masegni ke aye ka na boya masegni ke aye anga no ka kore anga fo gouvernement madra uniche unu baraji mauludu kunjeli yoro duko kala nyoro la ni jamana nyema ye adi mauludu ma ka ke mauludu kero kerengerene yana Sheriff Ousmane Madane Haidara. Bon, comme bara kechugo peut-être do ya famia do ma famia mais ne bolo ni mauludu kela ninga dokon ala et puis encore fana Mali re gouvernement re jamana re sigle do de kama dié dungodu e ba soro jamana bi ke ka yoro do di dine barali kama dine nyeta kama bon ni fana bo contexte kelende kono afana dira de ya sa dine ka bonya dine baraka se ka ke ka nye e mogo kilingote toko kote aidara kile depuis aidara be jamana ngono yano na ko ala ko tando abala silamewde abe ala bara de rata yere kilenga barala na ya sura yere kilenga barado ne hakli la biro mina bi ala barikala awasalendo la mais abe dine bara mina ale yere sete ola o ye wajibi de yi o tita ko koko o kelika kan aye mais presse mo amo fo kerengrana parce que anya wele presse na kusebe kanga wele jabi kuna fono nyuman dilido ni buyam dira shirvigala ma bena al-islamé majorité ma abe islamo de kunga bunya be ke bolontala we jamana kono bunya be ke sportif abe ke jelu abe ke mawro ye benika kuludo nakara al-islamé do ye na al-islamé fina manga ni soja de manifester no ye ni buyam gara jamana Mali am bedi taye Mali administration am bedi taye hectare kemen bidu na sirigama tomba wolo ala ye nema kaka tonya ala ye nema ke sirigara abseka ni sara kuna warla meni jamana le connaissance fina ko kabu ni fembe ye Senekelaw ka soba ka lajere ta ko biduru ani flana o bara unundo na ka ben alamsa donema kene nyamoya akumbe Mali ministry bolo ministry mini o ka chaw benendo senekuma anga jamana kono Amadou Kamara ani Samba Traoré ulude kumbe kene ka Sherifla jabarani sotokola Mali Senekelaw, Moninkelaw, Bagamaralaw, ani Jiriturulaw, n'u ka soba n'ambo wele ko Assemblée permanente des chambres d'agriculture du Mali, Bagrubala APCAM, u y'u ka sigili biduruni flana 52e session ordinaire kɛ bi sɔgɔmada in na ka bɛn ni Alamusa kalo tile 10 ani 4 san 2000 ani san 17. Bon, an bɛ an ka sigiko biduruni flana la sigiko ninnu bɛ kɛ san o san an bɛ fila kɛ san damina ni san laban a dabɔ kun ye min ye sɛnɛkɛ ɲɛmɔgɔ baganmara ɲɛmɔgɔ mɔninkɛla jiriforotigi a ɲɛmɔgɔ bɛɛ ka sigi ka na sigi ka kuma k'a dɔn an ka baara in a taabolo bɛ cogo di anw ŋaniya ye min ye k'a tara jamana in ma jamana in ka segin ka kɛ farafina jigiɲɛba ye yala an b'a sira kan wa an b'a yira la k'a fɔ ko u ka nin sigiliba in n'a bɛ kɛ siɲɛ 2 san kɔnɔ a bɛ tali kɛ jamana ɲɛmɔgɔ o ka laɲini na n'o de ye ka Mali sɛnɛ baganmara mɔni ani jirituru ka kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadan ye min bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ ani yiriwa o ni dun ka fa sabati Mali kɔnɔ. An nana assemblée min na c'est pour que k'a lajɛ an ye baara mun boloda mun kɛra ka ɲa mun ma se ka kɛ ka ɲa mun ma kɛ ka ɲa munna u ma ɲa u ka se ka corriger mun ɲana cogo jumɛn na an bɛ se ka dɔ fara u kan k'an ka jamanakuntigi fo parce que conseil supérieur la ale yɛlɛnna ko ka nɔgɔ subvention continuer ka nɔgɔ kɛ 2000 ni 200 Mali yɔrɔ bɛɛ ka semence subventionner tracteur 1000 ji ka ci kɛ tracteur ko yɛrɛ bɛ sen na o de y'a co an k'i ye balo min boloda k'a fɔ tonne 900 ani 900 kan ka sɔrɔ bala barikayɔrɔ bi tonne 900 ani tonne 700 o de kan ka sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ balo min bɛ Mali kɔnɔ bien vrai que sanji ma tilacogo ma ɲa et puis dugu bɛɛ ma balo sɔrɔ nka balo min bɛ Mali kɔnɔ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ka ca ka tɛmɛ an ka dunta kan o kɔrɔ ye min na an kan ka bourse de céréales labɛn rapidement a dɛsɛra yɔrɔ min na olu k'a dɔn a cɔ bɛ yɔrɔ min na pour que ka u bɔ ɲɔgɔn na n'an bɛ min fɔ cikɛlaw ɲɛna halisa o ye k'u yɛrɛ labɛn parce que fɛn o fɛn n'a tɛ sakɔrɔ sugu ye fɛn n'i m'a labɛn ka ɲɛsin sugu ma a bɛ se ka gɛlɛya caman si ma donc bourse de céréales yɛrɛ sigi y'o ye. Tile 2 kɔnɔ lajɛrɛ in maa minnu bɔra Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ u da bɛna se fɛn caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya gwɛlɛya minnu b'u ka baara taabolo ɲuman kan ani u ka laɲiniw yaasa olu bɛ se ka sabati cogo min na ka kɛɲɛ ni u yɛrɛ ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye. Donc an nana ka nin gɛlɛyabaw fara ɲɔgɔn kan ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ yan ni kunnafoni min bɔra yan o de ye kunnafoni yɛrɛ yɛrɛ nka an ye doléance belebeleba 2 ta halisa an ka kɔrɔlenw na k'o yira jamana ɲɛmɔgɔ la min ye bagansunya ko ye
an bɛɛ b'a kalama bi k'a fɔ baganzonw de bɛ taa la ka taa don wɛrɛ kɔnɔ sufɛ dɔrɔn k'a bɔ ka tila ka avocaw ta an ye fɔramuw kɛ ka lajɛbaw kɛ ka sɛbɛn ta k'a di jamana ɲɛmɔgɔso ma k'a fɔ u ka sariya sigi sariya min b'a yira k'a fɔ mɔgɔ fagala bɛ kiri cogo min na sariya min bɛ bɛn mɔgɔ fagala kan o fana ka bɛn bagan marala kan donc an b'o jaabiw kɔnɔna walasa halisa baganso yan a tɛ kɛ bagan maralaw dɔrɔn ye bagan marala tɛ baara k'a yɛrɛ kɛ a bɛ kɛ jamana den bɛɛ ye an bɛnna kan fana an ye tama 2 de ɲini jamana bɛ 115 min ye sɛnɛ minisiriso ma walasa an yɛrɛw ka se k'an ka mission kɛ parce que wari min bɛ di an ma bi a ka dɔgɔ kosɛbɛ n'a dun ka dɔgɔ an b'a fɛ ka baara caman kɛ an tɛ se k'o kɛ projet mun tun bɛ yen a bɛɛ banjɔ do sisan k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fana fɛ u k'an dɛmɛ ani an ka minisiriw fɛ projet kuraw ka se ka labɛn ka di chambre ma walasa an ka se k'an ka baara kɛ donc dama 2 n'a sɔrɔ la an y'a ɲini don min na an y'a sɔrɔ san jɔ kɛra o ka ban donc mais sisan comme an bɛna don sankura kɔnɔ a ka se ka don sankura bilisi la pour que an k'a kɛ baarakɛminɛ ka se k'an ka baaraw kɛ donc nin kumabaw de bɔra lajɛ kɔnɔ an da sera min ma an da sera a bɛɛ kɔni ye cikɛlaw baganmaralaw yiriturulaw mɔnikɛlaw ani bayɛlɛmanikɛlaw ka problème min sera ka ye min ma se ka kɛ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kimɛ ka se ka taa ɲɛfɛ. Merci président. An b'a yira la k'a fɔ ko ni sigili bidurunin 2nan a bɛ ka kɛ wagati min na wagati kɛrɛnkɛrɛnnen don bari sabu k'a da kan gwɛlɛya ni degun min bɛ Mali kɔnɔ n'o kɛlen bɛ ka sɔrɔ ani yiriwa ka dankari ko la u na fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ yasa u ka baara n'o ye sɛnɛ baganmara mɔni ani yirituru ye yasa u ka sabati Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛɲɛ ni jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ka laɲini. Programme Jeu de Fort de a baara bolodalen a ye dɔɔni kankuruyali kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka togudala mɔgɔ dɔw ka dɔɔniw kankuruya an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a baaraw nun donna ka bɛn desanburu kalo tile 11 de ma Abdul Karim Sako ani Daramani Mali Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la an ka jɛ u ye fɛn min sɔrɔ kɛnɛ in kan k'o ɲɛmada. Ni kɛnɛ sigira cakɛda fɛ n'a bɛ fɔ ma ko projet de gestion décentralisée Jeu de Fort olu n'u baarakɛɲɔgɔnw y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ni kɛnɛ in sigi n'o ye tile 5 kalan ye kalan min n'a bɛ tali kɛ waati yɛlɛma kow kan kɔlɔsiliw y'a yira k'a fɔ waati yɛlɛma n'a bɛ fɔ ma ko changement climatique kɔlɔlɔ minnu b'a la an ka ɲɛnamaya kan sigidaw kan fo ka taa se dugukolo yɛrɛ ma an'an ka ji kɔnɔnaw o sabatira o hukumu na ni cakɛda ye ni kalan boloda yaasa minnu nana a kalan yɛrɛ la dɔnniyaw ni faamuyaliw dɔw ka se ka sɔrɔ ka bɔ kɛnɛ in kan min bɛ t'u dɛmɛ u ka sigidaw la baaraw la baara minnu n'o ɲɛsinnen dugukolo latagani ani dugukolo kɔlɔsiliw baaraw ma n'a bɛ fɔ o ma ko évaluation environnementale stratégique n'o de baara o baara n'a dabadenw b'a kɛ n'o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ se dugukolo ma ani ka ɲɛnɛmaya ka gɛlɛya ni tile 5 kalan a sinsinna a baara ɲɛmaw fɛ yaasa ka se ka hakilina falenw kɛ dɔnniya minnu bɛ yen ka se ka olu jidi. Formation nin bɛ organiser Jeu de Fort de fɛ Jeu de Fort programme dɔ don donc programme nin bɛ direction nationale des eaux et forêts de kɔnɔna na donc olu de formation dɔ organiser agent tɔgɔya la agent minnu ye développement mɔgɔw ye a kɛlen don thème min kan o ye étude stratégique environnementale donc a bɛ o kan ani étude d'impact environnemental a bɛ o de kan donc baara in bɛ ɲɛsinnen développement agent de ma o ye assainissement baarakɛlaw agriculture baarakɛlaw eaux et forêts mɔgɔw domaine mɔgɔw route mɔgɔw donc ABFN fɛn o fɛn min ye développement service cakɛda ye formation ɲɛsinnen don olu de ma baara de don min bɛ kɛ projet fɛn o fɛn ni projet kolo girin n'a bɛ kɛ jamana kɔnɔ étude d'impact nin bɛ kɛ walasa projet mɔgɔw ka se ka papier ɲini papier min ye permis environnemental n'o bɛ o yamaruya ka o ka projet réaliser ka se ka kɛnɛ minnu n'an b'a fɔ environnement ka se ka olu lakana ka se ka sariya dɔw labato walasa environnement bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min na ka sɔrɔ tiɲɛniba ma k'a la ni ala sɔnna ma ɲinifɛn a bɛ sɔrɔ parce que déjà formation in a bɛ kan ka kɛ volet par volet nin tɛ a kun fɔlɔ ye n t'a kun fɔlɔ ye donc a kelen kɛra ka tɛmɛ donc nin ye dɔ wɛrɛ kɛlen ye donc au fur et à mesure que agents bɛ na u b'a kɛ donc u ka capacité bɛ renforcer ka taga a fɛ a dabɔra min yɛrɛ kama o ye renforcement des capacités ye agents minnu bɛ développement
baara kɔnɔna na. minnu garijigɛla ni kalan in na u bɔra jamana fan caman de fɛ ka na waati yɛlɛma min ni bɛɛ lajɛlen b'a kalama n'o de kɛmɛ ka diɲɛ jɛkulubaw yɛrɛ kamana ganbi baw a kɔlɔlɔ u yelen no ka ban maa minnu garijigɛla ni kalan in na u y'a yɛrɛ k'a fɔ nin hakilina ɲuman ye minnu y'a hakilina ta u ye foli ani bonɲamase kɛ ka taa olu yɔrɔ. jamana bɛɛ projet baw sigi sen kan o projet ninnu a caman b'a la a bɛ dankari kɛ sigida cogoyaw la ɔ dankari minnu bɛ kɛ a kɔlɔlɔw bɛ se ka kɛlɛ cogo min na fo fɛɛrɛw de ka tigɛ o la o fɛɛrɛw sariyaw taara o kama o sariya minnu taara o kama olu bɛ se ka labato cogo di walasa o baaraw bɛ se ka sabati hali ni baara bɛ kɛ a bɛ na ni kɔlɔlɔ minnu ye kɔlɔlɔ ninnu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na donc o sariya baw o n'olu baaraw kan ka kɛ cogo min na formation yɛrɛ bɛ tali kɛ walasa jama fanba minnu ɲɛsin b'a baara ma olu bɛ se k'o faamuya k'o baara sabati cogo min na maa minnu wele bɛ nin kɛnɛ in nka o service da kelen-kelenna bɛɛ de jɔyɔrɔ bɛ nin baara ninnu sabatili la sigidaw la donc baara in dabɔkun de ye minnu nalen filɛ n'u welelen n'u bɔra service daw la ka na jamana service daw la ka na u ka se ka faamuyali dɔ sɔrɔ walasa ni projɛw sigira sen kan a projet ninnu baara kɔnɔna na kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka kɛ u yɛrɛw ka se k'a dɔn a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ani maa minnu welelen filɛ nin u bɛ bɔ nin kɛnɛ in kan waati min na u yɛrɛw ka se ka faamuyali baw sɔrɔ min na n'u segir'u ka service daw la n'u welela baara in na u bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa a baara kɔnɔ cogo min. kalan yɛrɛ daminɛna décembre kalo tile 11 wa a bɛ to sen na fo décembre kalo tile 15 n'o ka kan a bɛ juma ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ ka kɛ yɔrɔ min na sa o ye centre de formation pratique forestier Jean Jigi Keta n'o filɛ nin Tabakoro Segu sira kan. Ka taa décembre kalo tile 13 la ka taa bila a tile 15 la sugunɛ bɔnbana furakɛ dɔgɔtɔrɔw ka jɛkulu olu bɛ na lajɛrɛ dɔ kɛ nin kɔngɛrɛ ta ko fɔlɔ in a baaraw a nun donni kɛnɛ kan a ɲɛmɔgɔya kun bɛ Mali minisiri 2 de bolo minisiri min ni u ka caw bɛnnen don sanfɛ kalanso ma ani kɛnɛyako minisiri Tata Ture ani Abdoulaye Sogodogo olu de ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an ɲamada. Sugunɛbana furakɛbagaw ka ni lajɛrɛ ta ko fɔlɔ kɛnɛ a bɛna kɛ hakilina falen kɛnɛ ye urologuw bolo wali kelen sugunɛbana furakɛbagaw bolo u minnu bɔra diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka tuguni kɛnɛ de don min n'a bɛna kɛ sababu ye mɔgɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma u k'a dɔn sugunɛbana furakɛli ye mun ye kɛnɛya nasiraw fɛ o min yɛrɛ bɛ kunpan na mɔgɔ dɔw bolo Mali jamana kɔnɔ. An ye tɔnsigi kɛ an b'a fɔ congrès o congrès ni Ala barika o congrès ni ɲɛna an bolo parce que an ka tɔnɲɔgɔn mun bɛ o baara kelen na u bɛɛ bɔra fan bɛɛ fɛ Afrique kɔnɔ Europe hali Américains ni Asie bɛɛ nana donc o tɔnsigi ni an tun b'a fɛ ka bana dɔw jateminɛ an tun y'o jateminɛ Mali kɔnɔ k'a fɔ ko sugunɛbana ani an b'a fɔ cancer ani bana wɛrɛ bɛ yen mun b'a to cɛw fɛ yen u ka fanga bɛ dɔgɔya an b'a fɔ trouble sexuel dɔw b'a fɔ impuissance a bɛ komi ni cɛ a fanga dɔgɔyara musoya fanfɛla la an y'a jateminɛ o banaw ni Bamakɔ kɔnɔ ani Mali bɛɛ la a bɛ sɔrɔ a bɛ ka caya donc an y'an tɔɲɔgɔnw wele ka na pour que olu yɛrɛ k'a fɔ olu b'a kɛ cogo di est-ce que o bana u bɛ sɔrɔ u fɛ yen olu bɛ y'a jateminɛ k'a fɔ ko an ye mun choisi an ye mun fɔ olu fana o problème b'u fɛ yen donc ni tile 3 in na bɛɛ bɛna a kɛ cogo fɔ an ye ou bien fɔ an ye an b'a jateminɛ a bɛ kɛ an bolo kalan de ye bon n'i bɛ mɔgɔ furakɛ et puis diɲɛ yɛrɛ ye kalan de don o don i bɛ taa kalanso la an dɔgɔtɔrɔw k'a fɔ ko an ye kalan banna an ye kalan jɔ o tɛ an fɛ yen ni karisa ni ye fura kɛ nin cogoya la an b'a ɲininka a b'a ɲɛfɔ an fana b'a ɲɛfɔ a ye a kɛra o cogoya la. Ni nin lajɛrɛ in kɛnɛ sigili ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ka dɔntaw bɛna kawuriya wa a bɛna ɲɛdakura di u ka baara taabolo ma banabagatɔw furakɛli sira fɛ fɛn min ye kɛnɛya minisiri ye ka fara sanfɛ kalan minisiri kan u y'a yira association malienne d'urologie ma ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ u b'u ka bila la su ani tile dɛmɛ nasiraw fɛ togoya min na u ka laɲiniw bɛ se ka kɛ sabati fɛn ye. Donc nin congrès international la an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ ye min ye c'est que k'an permet an ka soins de qualité kɛ c'est-à-dire que soins de qualité ɲuman ok filanan ye min ye an bɛ échanger pour voir
recherche bɛ kɛ ɲɛ cogo min na sugunɛkɛ bala ta fan fɛ o y'o ye sabanan ye min ye o ye diffuser information ɲuman il faut que banabaatɔw maliyɛnw kɛ information ɲuman sɔrɔ concernant urologie fɛnw kan u bɛna ɲɔgɔn ɲɛ kɛ ka ɲɔgɔn faamuya ka ɲɔgɔn hakili falen-falenw kɛ pour que ka se ka bɔ ni ladilikanw ni dɛmɛkanw ye jamana an ka jamana ni jamana tɔw minnu nana an bɛɛ bɛ se ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'o banaw kɛlɛ ka ɲɛ cogo min. An sigilen bɛ ka jaabi ɲuman sɔrɔ parce que ala la barika ministre saba bɛɛ nana hali madame la présidente première dame hali n'a ma na a tun b'a fɛ ka na a ma se ka na mais a ye mɔgɔ bila ka na donc aw yɛrɛ y'a ye ministre y'a fɔ ko fɛn o fɛn mun y'an ka hami ye n'ala sɔnna u bɛɛ b'an dɛmɛ donc an y'a sɛbɛn ka papier labɛn n'ala sɔnna an hakili la dɛmɛ u bɛna an dɛmɛ an ka laɲiniw o ye minɛnw de ka fɔ ko dɔnniya b'an na mais a kɛcogo minɛnw de t'an bolo or minɛnw dun a tɛ sɔrɔ a da ka gɛlɛn dɔɔni alors ni ministre ni faamaw yɛrɛ bɔra kalama n'an y'a f'u ye u ko k'u bɛ se k'an dɛmɛ o la minɛnko de don minɛnko ani furaw non a bɛɛ bɛ wariko de la n'aw tɛ dɔnniya kɔni alhamdulilayi bi Mali kɔnɔ maliyɛnw denmisɛnnin maliyɛnw courage b'u la a dɔnniya b'u la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ minisiri n'a taamaɲɔgɔnw u taar'u ɲɛda kɛnɛya tigilamɔgɔw ka minɛn dɔw kan minɛn minnu b'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka kɛnɛya baaraw la o min yɛrɛ kɛra ka nin lajɛrɛba in kuncɛ. Sani an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw fana kuncɛ an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la sɔrɔli kan Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw de don an ka jɛn mun ɲɛmada. Arabado Desamoro kalo tile 13 o kun ye Burukinakaw ka kunnafonidila Norbert Zongo Fali san dani ngɔnɔnɔna ye ka bɛn ni o ye Kudugu ni o ye Burukina dugu ye Norbert Zongo faso maaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka nisɔngoya taamaw sigi sen kan ka ɲini Burukina jamana kiri fɛ a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min bɛ se ka to sigana taamɛ ka ɲɛsin maa min mɔ ni o ye François Compaoré ye Burukinakaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Blaise Compaoré jua kɛ a ka bɔ Faransi ka na walasa a ka kiriw ka sigi sen kan a dongo mana kɛ fɛn min ye Norbert Zongo fɔ a cogo la olu ka se ka ɲɛɲini an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Blaise Compaoré dɔgɔkɛ François Compaoré ka bɛn ni o arabadon kelen fɛnɛ ye Faransi kiri mago jɔra a la barisabu ka d'a kan octobre kalo camancɛ tɛmɛnen Faransi kiri kun ye a wele bɔgɔ jeninen ka nin ko kelen in na ka laban ka labila yanni kiri mago ka jɔ a la o araba wele jaabili senfɛ Blaise Compaoré jugakɛ François Compaoré ye a jira Faransi kiri ɲɛmaw la k'a fɔ ale fɛ ko tɛ ale ka bila ka taa Burkina Faso jamana kɔnɔ ko kiri bɛ taa sigi sen kan ka ɲɛsin mɔ lahala dɔ la Faransi kiribulo u y'a jira François Compaoré la Blaise Compaoré jugakɛ k'a fɔ u b'a labila nka mars kalo tile 7 a bɛ segin ka na kiri tigɛlaw ɲɛkɔrɔ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Burkina Faso yɛrɛ jamana kɔnɔ Kudugu dugu min ye kunnafonidila Norbert Zongo bange dugu ye maa caman y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don a fali san yɛlɛma o san yɛlɛma olu bɛ bɔ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ sennɔ ye Kudugu kɔnɔ ko nka k'o t'a bali jamana ɲɛmaw jamana kiriw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u k'a lajɛ ka ko in ɲɛɲini walasa François Compaoré min ni ale tɔgɔ bɛ ka fɔ ko in na ka caya k'a fɔ ale de kɛna kɛ ka Blaise Compaoré ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen régiment de sécurité présidentielle maaw su ka kɛ Norbert Zongo Fali kan a ko bɛ se ka ɲɛdɔn kunnafoniw y'a jira k'a fɔ bi in na min ye Kudugu yɛrɛ kɔnɔna ye Norbert Zongo faso u kɛmɛ ka lajɛ ka hakilina dɔw sigi sen kan min bɛ se ka to maa ye min y'a ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ hakɛ lapasali la wale kelen maa tɔɲɔni dɔ lapasali la ni o taara kɛ sababu ye k'a yɛrɛ kundo Norbert Zongo a y'o wulikajɔw minnu kɛ jamanaden dɔw ye minnu ka hakɛ ndarakin bɛ u la ka fɛɛrɛ tigɛ o hakilina in kana se ka tunu o ka kɛ kalansen ye bidenw kun o ye Kudugukaw ka hakilina ye bi. Sénégal jamana kɔnɔ Sénégal faba Dakar maire Khalifa Sale min ngera député ye ni u labana k'a ka wasadenya sutura berefene wili ka bɔ a ka kiri boloda kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kiri min bolodara ka bɛn ni alamusa décembre kalo tile 14 ye u labana k'a bɔ a juwa kɔrɔ sigasigana tɛmɛ ka ɲɛsin Khalifa Sale ma k'a fɔ Dakar faba maire la shefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 800 k'o tununa kɛ a nɔna a n'a jɛɲɔgɔnw bɔra k'u jɔ kiri ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ ka bɛn ni alamusa donya ye ani maa minnu kun bɛ baara
la ɲɔgɔn fɛ Senegal faaba mairie la nin bɛna ka siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye a ka ye jamana kabini don min na a minɛna ka taa kɛ wula Khalifa Sall a ma kuma kiiribulon kɔnɔ kiiri ɲɛma minnu bɛ kiiribulon kɔnɔ olu ma ɲini a fɛ a ka kuma o kɔrɔfɔ sɔrɔla ka bɔ a ka lapasabaw da ni o ye avocaw ye kunnafoniw y'a yira fana k'a fɔ ni kun y'a lajɛ kuma dɔ i b'a ye k'a fɔ a ɲɛda a nisɔn ka di nka kuma dɔw la a ɲɛda fana bɛ dibi i n'a fɔ jɔrɔ dɔɔnin bɛ ani a ka lapasabaw la lahala wɛrɛ min fana kɛra ka bɛn ni ko in ye o ye Faransi ta fa ye arabadon desanburu kalo tile 13 Faransikaw ka maires ka jɛkulu ni o ye Conseil de Paris ye olu ye dantigɛli dɔ kɛ ka Khalifa Sall lapasa k'a jira k'a fɔ Khalifa Sall fɛn min bɛ k'a sɔrɔ nin ye a faso kɔnɔ Senegali ko olu ma da la k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna kiiri jɛlen don k'a b'i n'a fɔ ko labɛnnen don ka ɲɛsin a yɛrɛ de mɔ k'a lanɔgɔ maa min na ni Senegal maa ɲɛmaw y'o kɔrɔfɔ mɛn u y'u ka nisɔngoya jira kɛrɛnkɛrɛnnenya Senegal jamana ɲɛmaayaso babu sentigi Seydou Gueye a y'a jira k'a fɔ nin wale min kɛlen filɛ nin ye Faransikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Conseil de Paris ni o ye maires ka jɛkulu ye ko nin ye tigɛna de ye ka ɲɛsin Senegali jamana mɔ ko nka k'a tɛ bala olu la ko barisabu ka d'a kan ko Faransika den minnu ye nin kɛ ni o ye maires ka jɛkulu maaw ye k'a b'i n'a fɔ jɔnya kuma farafinna Faransi fɛ k'o ɲɛnafi dɔɔnin de bɛ u la u b'a fɛ segin ka kɛ o de ma k'o dun kuma tɛ bilen yɛrɛma hɔrɔnya bɛ jamanaw bolo wa Senegali jamana a ka yɛrɛma hɔrɔnya sabatilen don a ka fangabondaw fɛnɛ bɛ yen olu fɛnɛ sabatilen don u b'a fɛ kiiriw ka boloda cogo minnu na o ɲɛdɔ bɛ fangabondaw la ko kuma na ko Faransi maires ka jɛkulu maa ninnu minnu ye nin dalaka in fɔ k'u ka dɔn k'a fɔ an tɛ segin jɔnya la bilen Faransi ni Senegali cɛ kunnafoni labanw y'a jira k'a fɔ Patrick Klogman ni ale ye Faransi faaba Paris maire danga ye maires ka jɛkulu farala ɲɔgɔn kan ka bonya d'a kan k'a fɔ n'a diyara ye a bɛ se k'i yɛrɛ kɛ Khalifa Sall ka lapasaba ye n'a ma ɲa k'a fɔ a yɛrɛ ye sariya ɲɛdɔn mangana ye barisabu ka d'a kan lapasaba yɛrɛ fɛnɛ don avocat Faransi lapasabaw ka jɛkulu la ni o ye baro français ye o yɔrɔ bɛɛ a y'a jira k'a fɔ wale kɛra Khalifa Sall ka lapasabaw dɔ ye ka fara a jɛɲɔgɔn ma saba wɛrɛw kan ni kiiri bɛ sigi sen kan ka ɲɛsin Khalifa Sall mɔ Senegali jamana kɔnɔ olu bɛ wuli Faransi ni ka na Senegali ka Khalifa Sall lapasa G5 Sahel kɛlɛbolo a bɛ ka bin ka dangɛnɛmaya arabado desanburu kalo tile 13 ɲɔgɔn bɛba min kun bɛ senna farafinna cɛcɛ kana jamana 5 ni Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ani Allemagne ka jamana ɲɛmamuso Angela Merkel ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi faaba Paris kɛrɛfɛ Sel Saint-Claude nafolo dɔw layidu tara minnu bɛna kɛ sababu ye ka G5 Sahel kɛlɛbolo dangɛnɛmayali nɔgɔya barisabu ka d'a kan arabula jamana fila bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ u b'u bolo bila u kun ka nafolo bɔ ka bila G5 Sahel ka bolo kan o de kosɔn Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛma a ye a jira k'a fɔ ale nisɔndiya bɛ k'a fɔ dɛmɛba wɛrɛw sɔrɔ bɛ G5 Sahel kɛlɛbolo dangɛnɛmayali la a ko nansaralatɔnba Union Européenne ka euro wari miliyɔn 50 tɛmɛnen kɔfɛ ani olu Faransi jamana ka euro wari miliyɔn 8 tɛmɛnen kɔfɛ a ko Saudiya jamana ale b'a sɛmɛndiya k'a fɔ bibi in na olu kɛmɛ k'a jira k'a fɔ euro wari miliyɔn 100 u b'a fɛ k'o bɔ k'o bila G5 Sahel kɛlɛbolo ka bolo kan arabu jamana wɛrɛ min fɛnɛ y'a jira k'a fɔ a fɛnɛ bɛ ko kɛ o ye Émirats Arabes Unis fɛnɛ ye o y'a jira k'a fɔ euro wari miliyɔn 30 olu fɛnɛ b'o bila G5 Sahel kɛlɛbolo ka bolo kan nka Emmanuel Macron y'a jira k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye ko kunfɔlɔw de ye barisabu ka d'a kan ɲɔgɔnkunbɛba yɛrɛ min bɛ yen ni wele bɛna bila ba ɲumankɛlakaw ma u k'u bolo bila u kun ka nafolo bɔ k'a bila G5 Sahel kɛlɛbolo ka bolo kan o ɲɔgɔnkunbɛba bolo danbɛ k'o kɛ février kalo tile 23 nata de ye Belgique faaba la Bruxelles ni o ye nansaralatɔnba Union Européenne yɛrɛ jabala ye min ye Saudiya jamana ka euro wari miliyɔn 100 ye minisiri min bɛ Saudiya jamana kɔnɔ ni o ɲɛsin bɛ Saudiya jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ ma o y'a sɛmɛndiya k'a fɔ olu kɔni labɛn bɛ ka nafolo in bɔ k'a bila G5 Sahel kɛlɛbolo ka bolo kan u bɛ ka makɔnɔni dɔ de kɛ baarakɛcogo minnu bɛ se ka jira u la walasa nafolo ka se ka bɔ ko n'o jirala olu la hali sini u labɛn bɛ ka nafolo in bɔ ka bila G5 Sahel kɛlɛbolo ka bolo kan ko u bɛ ka baara kɛ a ko kan kosɛbɛ u b'a fɛ nafolo min ni u y'a layidu ta euro wari miliyɔn 100 a ka se ka labaracogo cɛɲi na min bɛ se ka to laɲini ye fɛn min ye ni o ye bɛnbaliya wale kɛlɛli ye o bɛ se ka sabati Faransikaw ka jamana ɲɛma Emmanuel Macron ye a jira k'a fɔ janvier kalo nata camancɛ bɛ taa se kuma o kuma labɛn o labɛn de kan ka kɛ G5 Sahel kɛlɛbolo yɛrɛ da la ni o ye convention technique et financière ye a nafoloko ta fa n'a minɛnko ta fa a n'a a kɛ fɛɛrɛw k'olu bɛɛ lajɛlen na fara ɲɔgɔn kan ko barisabu ka d'a kan nafolo tɛ se ka bɔ n'o tɛ Nelson Mandela Afrezurikaw ka jamanaden min y'a ka maaya fanba kɛ maninfin ka hakɛ lapasali la kɛrɛnkɛrɛnnenya farafindenw ka jɔnya
farafina dugukolo ka Afrique du Sud ale min ye san 20 ani san 7 kɛ kaso la ni ka laban ka bɔ kaso la ka jamana mara Afrique du Sud jamana kɔnɔ mandat la ni ka sɔrɔ k'i yɛrɛ ta ni dabama ka wele sera a mɔ sɛgɛsɛgɛliw n'a bɛ a jira k'a fɔ a ka janajaw don nafolo minnu donna janaja labɛn da fɛ ko dunjogo juguya fɛnɛ kɛ na kɛ o la dolari wari miliyɔn 20 ɲɔgɔnna o bɛɛ lajɛlen de tiɲɛna san 2013 a sasa yurugu kɛlɛjɛkulu min bɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ ni o ye Organisation nationale de lutte contre la corruption ye o de y'a jira dɔgɔkun tɛmɛnen k'a fɔ ale ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra kan k'a fɔ miliyɔn caman de taa cogo ma dɔn Nelson Mandela ka janajaw labɛn dɔ san 2013 maa ɲɛma bɛ maa ɲɛma la yurugu kɛlɛjɛkulu in kɛ mɛn k'olu jaaki k'a fɔ nafolo minnu kun kan ka don janaja labɛn da fɛ ko caman farala bɔta kan ka sɔrɔ k'a tɔ tigɛ ka bila u kun o tɛmɛnen kɔfɛ n'a ma ɲa k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kundalen kun don Afrique du Sud jamana kan ka ye maa in ka janaja ju la barisabu ka da ka a tɛ njɔyi diɲɛ kɔnɔ ka sabu kɛ a ka wulikajɔw n'a ka cɛsiriw ye farafinde ka hakɛ sabatili la wali kelen diɲɛ kɔnɔ maaw ka hakɛ sabatili la o kumana kɔntaraw minnu kun kan ka di maaw ma min da ye mɔbili kɔntara ye bolimafɛn wɛrɛw kɔntaraw ani helikɔptɛrw minnu kan ka maaw ta ka na u jigi janaja kɛ yɔrɔw la o kɔntaraw minnu dira ko u ma di tiɲɛ fɛnɛ kan o de kosɔn Nelson Mandela ka denbaya bilama kuma min na ni u ye kɔrɔfɔ in mɛn u y'u ka nisɔngoya jira kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a mɔdenw na kɔrɔbalen ni o ye Mandela ye ale y'a jira araba tɛmɛnen k'a fɔ Nelson Mandela ka denbaya bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la olu nisɔngoyara ko in na olu tɛ se k'a faamu k'a fɔ nin ɲɔgɔnna maa min ye a ka maaya fanba bɛɛ lajɛlen kɛ maninfin ka hakɛ lapasali la ka sen da ka hakɛ ɲini ka di a mɔ setigi kan n'a fɔra k'o ka janaja la ko maa bɛ maa la olu taara dunkojuguya fɛnɛ ɲini o kɔnɔ ko kumasuli ko don o kumana k'u b'a ɲini jamana kiiri fɛ a ka ko in sɛgɛsɛgɛ maa o maa de bɛ ni o tɔgɔ bɛ ko in na olu bɛɛ lajɛlen ka wele bɔgɔ jeninen kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Afrique du Sud jamana kɔnɔ fangasinamatɔ minnu bɛ yen olu de fɔlɔ ye kɔrɔfɔ in fɔ k'a jira k'a fɔ labɛn min kɛra Nelson Mandela ka janaja la ko a labɛn musaka sɛbɛkɔrɔ bonyana wa olu ma dala k'a fɔ min bɔra a la jamana wagande kɔnɔ k'o don bɛ kɛ a la. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni nin kuma in ye kunnafoni di sɔn ɲɛmɔgɔ ka so fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛn ni Ala sɔnn'a ma.